Dara aye nin fo ka caya dabali ye tiɲɛ ye mɔgɔ kan ka i yɛrɛ tanga ka bɔ dabali jugu ma lahala bɛɛ kan n ye fɛn kɛ mɔgɔ la ma fɛn kɛ mɔgɔ la tangalan ko k'i yɛrɛ sɔrɔ tagalan dɔ b'an delila ka bila réseau in kan bɛɛ bɛ se ka nin kɛ wallahi bɛɛ bɛ se ka nin kɛ i bɛ se ka kɛ k'i yɛrɛ den ko i bɛ se ka kɛ k'i balima ko an ko mɔgɔw ka taa kungo kɔnɔ yiri dɔ bɛ yen ko sunsunfin sunsunfin yɔrɔ bɛɛ bɛ sunsunfin dɔn i b'a kuru 7 ɲini a kuru 7 mana sɔrɔ i fɛ i bɛna bɔgɔdaga kura ɲini ani nɛgɛbu kaba den 3 nɛgɛbu kaba den 3 hali bi e sigilen bɛ yɔrɔ min na ne ye dɔ ta dama ta sigiyɔrɔ de ye ne bi wallahi nɛgɛbu kaba den 3 faamuyara i b'o da daga jukɔrɔ i bɛ sunsun kuru 7 in d'a kan ka ji kura k'a kan k'a fa n'i pereselen don a tobi n'i ma perese a to daga kɔnɔ fo tile 3 i bɛ sɔrɔ ka koli daminɛ mais i bɛ kilisi kala la kilisi ye jumɛn ye i b'a fɔ ko tu bisimila tu bisimila ne karisa nɛgɛden kisɛ a tɛ susu a tɛ mugumugu tu bisimila ne karisa ngɔngɔn jakima jɛgɛ t'a kunu y'a fɔ lahara ne ko ala ne ko a kira n'i y'a yirilama ye mais dɔw bɛ jamana wɛrɛw ka yiri sɔrɔ man di ye joona fɔ dɔw b'a fɔ ko est-ce que ko bɛ se ka kɛ yiri wɛrɛ ye wa parce que a ka di dɔw ye ka dalilu falen quoi or que dalilu ti labɛn mɔgɔ kama mɔgɔ de bɛ labɛn dalilu kama dɔw b'a fɔ ko est-ce que ko tɛ se ka kɛ yiri wɛrɛ komi papaye n'a ɲɔgɔnna papaye bulu papaye ye labɛn yiri de ya ala ka lemina d'a ma donc ni i ye nin kɛ i bɛ nin ko tile 7 i b'a ko i b'a dɔɔni min i b'a ko i b'a dɔɔni min an karamɔgɔ a banna dugu min na a bɛ fɔ ko karisa ye tika ye yan u bɛ sigi k'i tatɔ filɛ wallahi ou bien baara yɔrɔ la fɔ ni ne sala i tɛ lafiya an karamɔgɔ a ka biɲɛ o de ka fisa ma ou bien min ka ɲi fana i b'a kɛ situlu la ka mara i bɛ se ka nin kilisi kɛ situlu la siɲɛ 70 n'i y'a kilisi kɛ situlu la i bɛ to k'i denw mun n'a ye an karamɔgɔ n'i taara bɛn ni den dɔ ye ko kɔnɔ b'a la subaga dɔ ye ko kɔnɔ i taara sɔrɔ a bɛ denw de la e k'a fɔ u kana ni situlu dɔ i b'a n'u nana ni situlu ye i bɛ situlu in kɛ ka den salonné ni kilisi ye tu bisimila ne karisa i bɛ den tɔgɔ fɔ karisa nɛgɛden kisɛ a tɛ susu a tɛ mugumugu tu bisimila karisa ngɔngɔn jakima jɛgɛ t'a kɔnɔ y'a fɔ lahara i bɛ den salon n'a ye ni dabali b'a la i b'a ye den k'i to k'a salon den yɛrɛ bɛ sugunɛ kɛ wallahi a bɛ sugunɛ kɛ o y'a lafiyalen de ye an karamɔgɔ denbaw bɛ se ka nin ta bɛɛ bɛ se ka nin tulufara dilan i yɛrɛ fɛ i to k'i denw mun n'a ye dɔrɔn a banna a faamuyara an ye dɔ wɛrɛ bila kolokolo dugumajɔ ni dalu in baara la dɛ wallahi ni dalu in baara la alhamdulillah Momadi yɔrɔ in tigɛ ka d'u ma an bɛ segin a kan a d'u ma u k'a ta ka ɲɛ kolokolo dugumajɔ dɔ bɔra ne fɛ yan kɔsa in na a bɔra Ameriki ka na wallahi ne ye kolokolo dugumajɔ in baara ye muso seginna ka na fɔ ne ye ngɔbɔ i bɛ ngɔbɔ dɔn kɔni ayi ngɔbɔ ɲɛnama yɛrɛ de ngɔbɔ de bɔra sin de la koli ni siɲɛ 4 wallahi ngɔbɔ ɲɛnama bɔra sin na a koli siɲɛ 4 wallahi o ma ka bannen dɛ a taatɔ ne ye kɔrɔnkɛ in labɛn ka d'a ma a taara ne ye ka taa koli commencer kɔrɔnkɛ koli bɛ taa dafa don min na k'a bolokala numanfɛ bolokala kɛla komi bula de b'a la i n'a fɔ n'i y'a mɔgɔw feere ka couleur bulelama don a jukɔrɔ a ko karisa n tun ma sɔn yiri ye ne nin tɛ n mɛnna yiri ko ni fɛnw na mais i ka fɛnw ye kabako yira n na wallahi kolokolo dugumajɔ in muso dɔ bɛ an kɛrɛfɛ Kalabankura yan a y'a ko a y'a fɔ ɲɛna a ko karamɔgɔ n t'a dɔn i ye kilisi min k'i ka fɛn na n t'a dɔn i ye dugawu min k'a la dɛ mais ko mɔgɔ an ka sigida la muso dɔ bɛ yen nɔ ne n'a ti bɛn a bɛ san joli bɔ mais ko sura ne y'a ye cogo la a ma ne diya ko ne y'a ye
kaburu daire la yɛrɛ ma ne ni a bɛ ka taa k'a binna kaburu kɔnɔ a datugura. Allah akbar. Wallahi wa ne ko n y'o min ye dɛ n m'a fɔ n'a sɔrɔ a ti juguya la nka n'a kɔni bɛ juguya la a bɛ laban ten de. Allah akbar. Lakari t'a la n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen t'a lakari dɔn n'a ye mɔgɔ minɛ n t'a lakari dɔn dɔrɔn kana mɔgɔ si tɔgɔ k'a la i b'a ɲini Ala de fɛ Ala de b'a dɔn jɔn bɛ juguya la. A faamuyara? A faamuyara. I bɛ kolokolo dugumajɔ ɲini. Kolokolo dugumajɔ tɛ yiri sugu wɛrɛ ye parce que caman bɛ k'a ɲininka est-ce que k'o yiri sugu wɛrɛ ye wa? Yiri sugu jumɛn de don? Yiri sugu wɛrɛ tɛ kolokolo kelen de don mais kolokolo si min ka surun a sun min ka surun n'a man jan a tɛ tɛmɛ nin kan mɔgɔ tɛ se ka sigi ale suma la bari wala i bɛ taa ale kuru 7 ɲini ka sɔrɔ ka n'i taara tigɛyɔrɔ la i b'a kala muru la ka sɔrɔ ka kilisi kala i bɛ kilisi kala muru la ka sɔrɔ ka kuru 7 tigɛ. Kilisi kala muru la siɲɛ kelen donc n'i ye muru kɛ k'a tigɛ i bɛ kilisi kala la siɲɛ kelen k'o bila ka tila ka muru kɛ ka dɔ wɛrɛ tigɛ mais kilisi tigɛ muru la bilen. Kilisi ye jumɛn ye? Tu bisimilayi ne karisa jugu ni su jɛnna ka boli ne karisa jugu binna su ɲɛfɛ su y'u sen da ne karisa jugu kan su ko ne jugu ma e ka na an ka taa e ka na an ka taa i kɛra anw dɔ ye i kɛra anw dɔ ye ne ko Ala ne ko a kira i bɛ nin siɲɛ 7 k'a la n'o kɛra i bɛ na n'a ye ka don daga kɔnɔ a ko cogo de ka gɛlɛn dɔɔnin maaw ka se ka jija k'a kɛ ten nka n'i ma se k'a kɛ ten taa ko ɲɛgɛn kɔnɔ mais a ko cogo ɲuman ye min ye k'a ko kungo kɔnɔ i bɛ fura in bɛɛ bɛ tobi ɲɔgɔn fɛ ka tila k'a bɛɛ yɛlɛma so kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ donc i bɛ taa kabakurun koli kungo kɔnɔ k'a kɛ komi so ka donda bila la u b'a fɔ min ma ko fuko kɔnɔ yiri ni i bɛ don ka i ko n'i bɔra i b'a datugu i b'a dayɛlɛ tuguni ka don k'i ko ka kɛ de fo ka taa 7 bɛɛ dafa ni maa min sera ka e dabali awɔ ni i bɛ taa ni kuru ninnu bɛɛ ye o pour que i yɛrɛ kana tɔɔrɔ bɛ a la n'i ko i bɛ kuru kelen bɔ a la a fili fo ka taa 7 bɛɛ dafa ne nin kɛra ka ban a banna wallahi hakilila tigɛla juguya bɛɛ la i hakilila tigɛla dabali jugu bɛɛ la yali sa i bɛ se k'a kɛ i n'i ka denbaya bɛɛ i bɛ se k'a daga don i n'i ka denbaya ye parce que kilisi yɛrɛ pour que mɔgɔ wɛrɛ ka fara i kan a bɛ dépend kilisi daminɛ ni cogoya min na i ye fura kilisi ni cogoya min na misaliya i kana ne fɛ sa ka fɔ karisa a bɔ n ye ne y'a bɔ e ko ne yɛrɛ sera yen i jɔ n ka denbaya bɛɛ kɔrɔsiyɛn a tɛ ɲɛ ten dɛ a kɛra ne ye de ye n'i kun ko cɛ ne ni n ka denbaya tu bisimila ne karisa ni n ka denbaya jugu ni su jɛnna ka boli ne karisa ni n ka denbaya jugu binna su ɲɛfɛ su ye sen da ne karisa ni n ka denbaya jugu kan su ko ne karisa ni n ka denbaya jugu ma e kana an ka taa e kana an ka taa i kɛra anw dɔ ye i kɛra anw dɔ ye ne ko Ala ne ko a kira a banna hali ni maa 100 don i bɛ nin baara bɛɛ ye min yɛrɛ ka ɲi a bɛɛ ta baara danna o de ka ɲi Ala ka lemina d'an ma.